N bɛ se k'i ɲininka, souveraineté yɛrɛ ye jumɛn fɔlɔ? Bon, n tɛ se ka o expliquer quoi, mais souveraineté kɔni, o ye yɛrɛmahɔrɔnya ne bolo quoi. An y'an yɛrɛ sɔrɔ quoi, voilà. An ka jateminɛ na, lawale la, i fɔra ko Mali y'a ka yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔ, mais o yɛrɛmahɔrɔnya ka se Mali ma yɛrɛmahɔrɔnya? Non, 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 a kun tɛ yen. Propagande kun don, tiɲɛ tɛ. Propagande kun don, jamana tiɲɛ tɛ dɛ. Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya kun t'a bolo, propagande kun don quoi. An b'a ɲɔgɔn ɲininka fɔlɔ, souveraineté tun b'an bolo ou bien a t'an bolo? Souveraineté tun b'an bolo, est ce que i y'a faamu? Souveraineté tun b'an bolo, c'est à dire que problème bɛ yɔrɔ mun na, Mali ko ye mun ye sisan, ni mun nana n'i ka slogan de bɛ na quoi, i y'a faamu? Mali ko koro de ye quoi, c'est comme Mali kura, i y'a faamu? Bon, ni ninnu bɔra, dɔ fana bɛ se ka na, u bɛ fɛn dɔ fɔ. Sinon Baba Modibo, han, Baba Modibo y'an ka indépendance d'a ma, o indépendance kelen de b'an bolo. Donc dis-toi k'an ka souveraineté b'an bolo.